Mbalimaw ani nyakuma alerte kibara teliman fla aywa ko mamunu be sanumbo la kubena fereke ko ku ga sanumbo ko ga jo sanumbo la fefe be sanumbo la kubunu ga sanumbo jode mena tla ka do detail la information flanam fana be aywa ko ubeka mamunu be brusu ko na la ni moto babu bulu ku commencera ka mogo minali damine 600 ne kuma kante menu were kuma kankala mogo ni moto ba yiri bulu brusu ko na la sa ubeka commencer ku ga moto minu la 600 ambora ko information telemani fla di soro Malion yananga ta ula anga je ko men diamond tigiladi Malion ube fe ka sanumbo anga sanu dinge ko kojo o fana fere bubulu aw na anga jango la je nyoko fe aba keto de aya keto de voilà donc Malion ni information de be amena nkala ambe jamen na je nyoko fe aw re dabali be na ba voilà aw na anga janga na ka dama be suspend ku su ka réaction na ge quoi ni kon fait bi on solution ni man voilà aw bala jeli bubu mabel kuma kamede ko ga dama be suspend o koro e munye 600 dam anga dama dinge ko ka suspend bubu bora ka kuma fa bubu maba kun fe de ni be asimi nunu kono amena c'est-à-dire que ube malion bali ka taka dama si ube chinois bla yoro tiene do chinois da tien ube fe ka chinois de bla ka dama bo 600 oni batulu nyang be je ko wardu nyoko fe ta malion bali kurana malion tara ko be tara u ka dahiri men ni bruso ko namna u buga barabe ke moto bala ko moto ba ko fana ko jo malion kuranteke buru be dona telemani bola bekera sénégalaw ni fonye tamantara bruso kono ube u debure moto ba fana ko fana interdit mu do tara dama singoro la koko dama se fana jo malion anga janga ni kuma lame anga ntiki ga kuma lame ko machina wala ne ti donné mais il vidéo de ke buguma belkan vidéo njera ko jugo ko yama ibe se iba fo buguma bel yana ko de ba anga buguma bel do mi fo ka ta bla bida amadele ka fen ya fen faire amadele ka fo ya shi bai yama mali kono bi diplôme je le pays diplôme ba de ne be mali kono bi amunu be demanda la nantara village ula agata village ula ba ki yala te sonu maye ni sonu ma minte demanda la jeni tale ga chaka teme étranger mo yala gala to beta kan yama e ba fo bu mo bel yana na ba ka mama ka fola ka on sembo ka kola ko ate to dan fama ate ji dan fama atan balo atan fa bolo atan ba balo aye so si yanyi ni malla e sa ya soro nganye malen deni aye fem beke so si anu fe parce que ante fama de jagwa drogo be ya on julla parce que ante fama de fama de on drogo to le julla ou bien afoya na ba ka mama ka fola kan to ande be kan fola ande be kan bo bolo lute ku bolo de u ka drome kelen tan fa kono u ka drome kelen fa tan ba kono afoya na ba ka video kala ka pan demanda la mo kuno na ma pan demanda la mo kuno fendo be yala la nyinde mi dare o foya na parce que ne video que to la sinon ne te mena bu mabel jabiro na me video que to na foya que to ndi se wulela voilà yama abala jeli ni mesande sani ubese bema ube baga bema karamogo be kele farasi manyange farasi gen aye merisma gen bon yananga tanya fe men diamond tigiladi yaro ne bubu tay metla ka eretro ke bubu mabel taka 600 ko moto batigi fefe be aye no kuma moto batigi fefe be bi aye no kuma la mbesiga ronika moto batigi fefe be burusu ko nawla aywa gendarme de jolé me sarala nou ye moto ba ye mogo bulu bi ka moto minila ika papier dafaro ika papier ma dafao ni moto ba be ke ni bulu abe minila ne kuma kantere anga janga kuma kay name assalamu alaikum ambalma maliyon ne kuna fani akada na lame aba partager bi juma de do ka be je kalot le duruma samba flani samuga ni sanworo andu su kasilendo anyeji bolendo andu su kasilendo fokata fo merle keren yala kunu ka bende kati anga dugu bele ba no yawe aba keto de mbeka vocal mi no tenir quoi aba keto j'ai fait une erreur quoi ni vocal bi don quoi voilà aba keto quoi mi la vocal là 600 ube ka taga mogo ka moto de ube ka mogo ka moto asimi ko taka surasu ni gendarme commencera ka ta bursu kono mogo de ka moto minu la sa anga janga vocal la me
ben sakuma ni tede ko de poto mo ci do voilà ay benya la kita posula manam dali posul auto no ko manam dali posul boda iboto ba ko na to so posul ma mo ne mo ngara ma ni na to ya ese nga danyar ga bugo ko to la sino ni ko de posul traverser da ni moto ban ko wa de men communiquer go gin tim ko ci moto ko no la ka ta commissariat mo si kama temi mo si kama ese ikara ese ni moto e bulu moto ba e bulu papier da hani kunta papier ala papier da wonta ko da moto men ko da kan ko tambi ina na ka bi anti moto da la ta ko ko description fo ta mi so de ka moto ko no la ta o ka bara la ta ka le fi tulo ka ni men ne shilo ka ni ferke e bi shin ko sa gina ma o le ferke ka moto fenya me machino mo ni moto la ta ikilo ko sula papier kunta to papier te ni ngala la alam tan la ka ta ko ko no adam da tare abela jeli kuma me sam abega kuma maninga kanela bon kasuka ka doni bala abela jeli kuma ga mede u commencera ka mogo ga moto minɛ lu damne wula buruso kono mogo ya préparer de u be ka moto minɛ la bi bon mogo dimine ay mogo buruso kono mogo be ka jamu mundi asimi manga jango la me salamu alaikum gouvernement ay degere ni ta han sona ma mais anyanga moto sawari na wo wari no na se ga ma ndo sura ga moto jo sino an siga ta fori sene mai na gola ko to war do anga baraka moto la ko moto jo sugo mi se jeche chara lante so ma kona ya war la se ga ma de sino na fara ko eleberu ma de gumi ndanga ka kuno de ndanga sugo mi se jeche chana ante so fene ma de ante so ma fiu angoni ni ma so ko ma ayi moto sawari ni na ayo war la se ga ma non de be ba do ko je ka ta se ga baraka busi kono sa nyafe bokola se ga ta a se ga ta jayari alai angoni an so na ga foda ma de me mi ma so aya moto sawari na o war se ga ma tro kuma bana kuma fleni ni fana bena geleya wɛrɛ de kɛ Mali kɔnɔ moto ba nafa ba de be moto ba na burusi kɔnɔnaw la parce que ale de fali ni fɛnw remplacer fɔlɔ mɔgɔ kun be wotoro de siri fali la ka ko caman kɛ mais bi moto ba du kɛ ani katakata ni fɛn nunu burusi kɔnɔ mɔgɔ be baara kɛ nin de i nana i ko k'i bena Mali bila sécurité la Mali kun be niveau min na ka politiciens to yi i ma se k'o régler tɔni fana tora tuguni i nana o tɔ bɛɛ fana tiɲɛ bolo an y'a fɔ Maliens ɲɛna solution tɛ Asimi bolo don dɔ bɛ kala billahi tallahi don dɔ bɛ kala a bɛ décision wɛrɛ ta mun ka jugu ni nin ye i ko k'an ka 20 bɔ an ye 20 bɔ an tɛ ka kɔrɔ sɔrɔ hali bi armement tɛ ka sɔrɔ foyi hali ni armement bɛ yen an tɛ ka c'est à dire an tɛ ka an ɲɛ tɛ changement de la quoi an y'an ka wariw di ma an ɲɛ tɛ changement foyi la ko tɔ bɛ ka juguya ka taa fɛ sisan tuguni i taara burusi kɔnɔ mɔgɔw jigiw ka moto di u ka fɛn bɛɛ ye moto ba in de e mana o minɛ olu bolo u bɛ se ka baara kɛ cogo jumɛn bon nin fana bɛna to n'Asimi mi kɔlɔsi burusi kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ taa fara jihadistes kan sa fo ne de kuma in fana a sɛbɛn ka da dɛ ni parce que ni ma mɔgɔ radicaliser de quoi e faso k'i bali dahirimɛ dun na walahi a b'i bila kojugu la mɔgɔ caman bɛ ka taa fara tero kan dɔwɛrɛ tɛ nin de don ni ye mun décision kolonden ye ka na mɔgɔw kunkolo chauffer ni nin décision ye aw ni ala cɛ jamana bɛ jɔ tan ne ye jamana jɔ cogo di aw ni ala na kira cɛ et puis n b'a fɔ damantigiw ɲɛna k'a fɔ ɲɛna wallahi kuma fɛn fɛn bɛ ka fɔ Bubu Mabel tɛ aw kana baga Bubu Mabel ma dɛ Assimi Goïta ninnu de b'u bila ka bɔ ka kuma ta yan'u ka décision ta u b'u ka vidéo de fɔlɔ bila ka kuma ne bɛ Assimi ninnu baara kɛ cogo dɔn u bɛ fɛ de san damanda u b'a dɔn wari bɛ sɔrɔ fɛn fɛn na Assimi bɛ fɛ k'o bɛɛ de ka ta ye bi damandatigi caman jeune minnu bɛ ka taa damanda la u bɛ ka wari min sɔrɔ hali minnu bɛ Amérique u tɛ ka sɔrɔ hali minnu bɛ France u tɛ ka sɔrɔ jeune minnu bɛ ka taa damanda la an petit frère caman bɛ damanda la billahi a caman kɛra millionnaire ye Mali kɔnɔ bi o wari bɛ ka sɔrɔ hasididenya bolo a bɛ fɛ k'olu balo o la ale kelen quoi ale de ye ministre ale de ye président ye ale de Assimi Goïta de ye président ye ale de ministre de la défense ye parce que marché bɛ sɔrɔ yen an bɛ mugan mun fana sɔrɔ a bɛ taa d'ale ma kuluba ale b'o gérer ale de b'an ka courant gérer ale bɛ ka fɛn fɛn gérer a si tɛ ka ɲa o bɛɛ la tuguni mɔgɔ bɛ u ka dahirimɛ ɲini mun kɛ damandaw la ko k'o fana tiɲɛ Bubu Mabel tɛ dɛ ne tɛ kuma jugu foyi fɔ Bubu Mabel man na Bubu bilara ci de la yanni ka jɔn kɛlɛ bɛ kuma matigi de ma minnu bɛ ka taa Bubu kɛlɛ Bubu tɛ dɛ aw kana baga Bubu Mabel ma walayi Bubu tɛ a donna da de walayi ala ne bɛ sɔrɔsi nin dɔn quoi a donna da de
ima ko u yu ka vidéo na ko ka sanduru di Assimi ma père Assimi mbor nous be fe ka koko ke be vidéo nu de folo bla ka fo na yu ka vidéo nu bolé ka kuma fo doro u yu bla la ala sago aw sago o de kun information men bulu ka fo nyana Assimi am bali courant tege la ay courant tege mo be daire me soro ni courant tege la courant tege ka soro anyanga muga di ibe ko jiri et des ministres de l'énergie et des ministres de la défense anga muga munu be sara be tade et de fana makulu batuguni ikara ministre de la défense fana tuguni o mi botuguni mo be ka ta sanu bo be fe ko olu fana bali sanu bo la ko fana warta ko kabra ça na temena Assimi ko tabe Mali papier de la ere tokola ko Assimi propriétaire du Mali o bela waraw ni jakuma be tegere fola ka kayin ka katana yi aka tana pour l'info italaw ante mal la kuyi ambe be extérieur là ah oui ante mal là de nous on n'est pas au Mali mais ambe Mali défend malgré tout on défend parce que ni malien kele segara abina fone de segana o yi faso de nyuma di wallahi ni corona cha Assimi tisi a desera ambe dinge fefe kono Assimi nana kana ke M5 kelewdi ay fanga ta domi ka docteur Choguel ko kala mayiga toy na Assimi kuntora ere fondation sera ka ben corona cha samba soro terroriste kele bana ay ban odima ça li fa ko de donc wati mina Choguel de premier ministre ala ni biwo kele ngea awni alache awon de kele mo nyuma fefe be se ka jamana na tanya fe mo ma ye jamana itaka bla ara ka bekele anyame jonde na no fe bubu mabel Abdou Niang nunu escoro nunu ab tegere folaw foy te ka keni kuma doronte kuma be ye denge fe ye mama ye kuma be abeka ka ko tuda mo gore kun fuar de flate te maka ali demisen do bena karsere ne wo gashi o karsere tigene klokoro fuar de do a trat lokoro jakuma tisha ka fuar de ala ko nyina nkindala dongo do de me kule ka ko tuda ko di bari politicien aye parti politique ci aye politicien international donc ka so la be chogo juma bulu ni jamana nyana Assimi bulu ko ne nyama de wara kuma la